هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أمبالما سنة سفنا لجلك لو موفو كوترتري أو كلنا كسنة سفنا سوانتي أو جبرانو كاني واتينا أما يرى لك فو نياوكا كنة سيجري كنة مبي كما أو كان ينغالو جابيروكا مغم بامبولو كروبيسا ويانفا أنا كراموك الشيخ محمود كما. الشيخ محمود، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبلغ مجموعة بيبولو كان يشي أمبالمو ماني واتينا ملكونو أن ملكوكا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن نهج منهجهم واستنى بسنتهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أما الله سبحانه وتعالى تنو أما بركدا وكف عن بسلام كنت محمد كان من كشالا كشايا كان كسيب وانا كدون كان محمد تورا وكونين أن يمن يفكتا سجودما أم بي على دلي أم بافو على كأم بسوابا ما كفتو نك كتاب بلا جلنا لا حول ولا قوة إلا بالله. سيتي جوني دبلتي جوني سيتي على دي فرتي على دي على كان لا كان على كان كش كان بسوابا ما في كل حال وعلى كل حال. نوتي مناك بوي أمدو نينغالو كوننا الشيخ محمود أمبال مدو نينغالك كي يلا ني فرونا فلو سرا أبد دقايوا يكادو نمسوي كسرو فرسيري ما كمسير لا فلو. أستاذ أحمد على كم بسوابا ما ibaro furu siri kele misiri la o te fen wajibi alenyo furu yere sirili o ya damana operation do ye mais min bita ke misiri la kundo debe ola furu siri kata ke misiri la kundo debe ola yani an ka do afa bita o fan fe folo an ba fe ka don an ka jamana nunu na kata Côte d'Ivoire, Burkina, Yafam, la Guinée, Sénégali, Mali, minnu bɛ ko mina fɔ ni u ka ko ka surun ɲɔgɔn na I b'a dɔn furu bɛ siri cogoya fila de la an ka sigida ninnu na cogoya fila la cogoya fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye Ustaz Ahmad o ye I bɛ taa sɔrɔ furu sirili ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ kabila duba kɔnɔ a foyi tɛna na misiri la y'a faamu filanan ye jumɛn ye furu sirili ko bɛɛ bɛ taa ɲɛnabɔ misiri kɔnɔna na Allahu Akbar y'a faamu I ma furu sirili ko bɛɛ ka ɲɛnabɔ kabila duba kɔnɔna na walima muso fa ka so walima a ko bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɛnabɔ misiri la Allahu Akbar y'a faamu anw ka jamana ye a base ye ninnu na ko nin fila de nga ka ko sambiri kanye ko sabana nana wolo ala o ye jumɛn ye minnu bɛ yen ni olu ta bɛɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔna na I bɛ taa sɔrɔ a dɔw la a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔ I y'a faamu a ko fanba bɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔ o kɔfɛ o bɛna segin a ka misiri la I y'a faamu minnu ta ko bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ misiri la olu ta kɔnɔ u bɛ bɛn fɛn caman kan mais a ko tɔ bɛɛ bɛna jalatigɛ misiri la olu kun bɛ yen minnu fana ta bɛɛ lajɛlen kun bɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔ o kumana o ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔ u bɛ silamɛw sigi du bulonba kɔnɔna na o kumana bɛɛ lajɛlen bɛna seerew bɛɛ lajɛlen bɛ yaala a bɛɛ bɛ yaala o kumana sisan minnu ta bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔna na olu de ye u ta dɔw kɛ a bɛɛ tɛ ɲɛnabɔ walima a bɛɛ ɲɛnabɔlen kɔfɛ u bɛ a ko ta kana a segin a ka misiri la I y'a faamu o kumana minnu ta bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ misiri la
olu ta kɔni fo a ka ɲɛnabɔ misiri de la parce que o b'a sɔrɔ saritiw ma dafa parce que furu sariti bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ misiri de la minnu ta fana bɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔna na olu ta hali ni o mana ɲɛnabɔ o mana misiri la ni o ɲɛnabɔli kɛra kabila duba kɔnɔ kaban hali n'u ma se misiri la furu ka ya Ustaz Ahmed mais an b'a fɛ k'an base fɛn dɔ kan furu yɛrɛ ɲɛnabɔli ye jumɛn ye jama sigili de y'a ɲɛnabɔli ye wa tari sariti dɔw bɛ yen nɔ alakira y'olu fɔ n'olu kɛra olu de y'a ɲɛnabɔli ye dɔw yɛrɛ ka jate la alakira sallallahu alaihi wasallam dɔw yɛrɛ ka jate la ko ni jama ma sigi furu yɛrɛ tɛ yen la ya jama hali ni jama ma sigi furu bɛ yen den fa k'a fɔ dɔrɔn cɛ kana a denmuso ɲini den fa k'a fɔ kun fɔlɔ la n'ala sɔnn'a ma n bɛ layidu d'i ma n bɛna n den d'i ma a bɛ fɔ o ma ko maminɛ layidu de dir'i ma a tɛ muso dagi ye foyi man ka tɛmɛ ni muso in cɛ maminɛ kɔnɔna na o b'a sɔrɔ akudu ma kɛ i y'a fɔ o b'a sɔrɔ furu ma siri furu sirili o de tɔgɔ ko akudu o kumana fa bɛ a kɔrɔkɛ wele k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a fɔ an b'a fɛ ka nin di nin ma ne kun ye layidu ta i y'a faamu sisan yɔrɔ maminɛ tɛ muso ka foyi daga i ye a tɛ bɛ hali kelen na kelen ka xaluwa kɛ maminɛ ye layidu dɔrɔn de ye a bɛ fɔ ko al-khutuba i y'a faamu khutuba bɛ akudu bɛ sisan fa mana ka mɔgɔw bɛ wele a n'a ka mɔgɔw bɛ bɛn n'a kan i b'a dɔn o bɛ ko girinya o kumana sisan u bɛ cɛ wele walima cɛ ka furusentigi wele n ye n den d'i ma i y'a faamu o dili min bɛ kɛ fo seere fila ka yala o seere fila yera la mɔgɔ nasɔn a yera la musolakaw la a yera la cɛlakaw la walima cɛlakaw ye mɔgɔ kelen bɔ musolakaw ye mɔgɔ kelen bɔ a kɛ seere fila ye dɔrɔn i y'a faamu o ko b'o cogo la Ustaz Ahmed o kumana ni denfaw b'a fɔ k'a fɔ an y'an den d'i ma k'o bɛɛ banna waliyu yera la o sɔnna n'o ye muso fa ye i y'a faamu seere fila fana y'a la ijabu wal qabulu fana y'a la n y'a ɲini fɛ n y'a d'i ma i y'a faamu la nikaha illa bi waliyin wa shahiday adl har ni dɔrɔmɛ kelen ma di muso bɛ se ta k'a di nin kɔfɛ seerew yelen kɔ har ni jama mana muso bɛ ta ka taa a di cɛ ma o bɛ se ka den 7 sɔrɔ problème foyi t'a la furunafolo o juru bɛ to cɛ la a b'a sara dɔɔni furunafolo fana bɛ se ka kɛ juru ye o bɛ kɛ juru ye silamɛya hɛrɛ foyi tɛ yen nɔ ni ala y'a dɔn wari la i y'a faamu i bɛ don ni muso ye k'a sɔrɔ i ma dɔrɔmɛ kelen di i b'a wari sara a ye dɔɔni n'a y'a sɔrɔ yanni a ka d'i ma u ko an ka furunafolo ye nin ye i bɛ o juru bɛ to i la n'i y'a bɛɛ sara o y'a bannen n'a ye i b'a sara ye dɔɔni n'a y'a sɔrɔ o y'a d'i ma o ma furunafolo hakɛ fana fɔ Ustaz Ahmed o kumana sisan e kan ka joli de di o fana bɛ yen o kumana sisan muso in ɲɔgɔnnaw furunafolo ye yɔrɔ min ye hakɛ min ye i bɛ o de d'a ma o kɔrɔ k'a fɔ urufu sigisira o ye n'i y'a o ma hakɛ f'i ye urufu dɔ bɛ yen nɔ sigida la sigida laadala ko dɔ bɛ yen nɔ muso in ɲɔgɔnnaw ka furunafolo kan ka taa joli la i bɛ o di a ma foyi tɛ a la ad-dinu yusrun wal khilafatu bay'atun wal amru shura wal huququ qada'u ala kan bɛ sawaba ma ala kan kana k'ala kana ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma inshallah i ye o yɔrɔ in faamu kojugu wala n'a y'a sɔrɔ i ma min faamu a fɛn kɔnɔna na minnu ta kɔni bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ misiri la olu ta kɔni ka kɔn misiri ɲɛ foyi ma kɛ o kɔni a ye layidu don ɲɔgɔn o kumana o bɛna sariti bɛɛ dafa misiri la bon munna fɛn dɔ fana bɛ Ustaz an b'o fana fɔ munna minnu ta kun bɛ kɛ du kɔnɔ u y'a cɛ kana n'a ye misiri la alisa dɔw ta ko bɛ ɲɛnabɔ du kɔnɔna de la munna a ka di mɔgɔw ye o kana kɛ misiri la sababu ba fila fɔlɔfɔlɔ anw ye min kɛ an ka du kɔnɔ an kana yira alimami na ale bɛ silamɛya kiri don a k'a superviser n'a y'a sɔrɔ fili t'a la i y'a faamu o kumana an bɛna segin a kan alimami bɛ ɲininkaliw kɛ segin ka don filanan ye jumɛn ye a bɛ kɛ silamɛ minnu ɲɛna bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ala ka soba in kɔnɔ i y'a faamu nin de y'a sabanan ye ani fana fɛn dɔw bɛ yen nɔ fana baro furuko ninnu na hɛrɛw ni hɛrɛ tanaw ni a sera bɛɛ lajɛlen b'a fɛ i ka ko ka kɛ fɛn officiel birifini rasmi dɔ ka da i ka ko kan o fana ka di mɔgɔ ye ala k'an bɛ sababu
o ɲininkali kelen kɔnɔna na sa i bɛ dɔw ye fana Sheikh Mahamud yani u tagalen kɔfɛ misiri la ka taa furu siri b'a fɔ fo kɔɲɔkɛ yɛrɛ kɛ jagoya cɛ kan i bɛ sɔrɔ muso yɛrɛ b'a fɛ yen mais ko ka kɔɲɔkɛ kɛ jasa yani kɛrɛfɛmɔgɔw balimaw bɛɛ ka bɔ a kalama a bɛ komi furu sirilen kɔfɛ misiri la ko muso taara ka taa di cɛ ma u bɛna fɔ ko fo a ka kɔɲɔ gintan kɛ Ustaz Amadu kɔɲɔ a fɔ a ka kɔɲɔ gintan kɛ u b'a fɛ a ka kɔɲɔ gintan kɛ i b'a dɔn min filɛ nin ye o ye musow ka ko laɲininen de ye muso yɛrɛ naturellement bɛɛ ta kɛra cogo min na fana denmuso ta ka kɛ ten n'o tɛ a bɛ kɛ ko lagosilen ye n'u y'a ɲini fɛ ni haramu t'a la baasi tɛ s'a kɛ diɲɛ yɛrɛ ye ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ye ni k'a sɔrɔ ala kuta tɛ n'u y'a ɲini fɛ o tuma i muso donna mais tɔ ta min bɛ kɛ a la o ɲɔgɔn ma kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka walima dilan baasi t'a la i bɛ dumuniba tobi bɛɛ lajɛlen bɛna dun mɔgɔ bɛ dugawu k'i ye ka taa fɛ dugawu kɛ dugawu kan a bɛ ɲɔgɔn jiri ala k'an bɛ sababa ani fana o b'a sɔrɔ musow fana u donna ko dɔ la baraji t'a la i y'a faamu juru donna fana kɛ juru de la i y'a faamu a bɛ komi n'a fɔ pari de o tuma na f'i ka o ginta in kɛ mun kosɔn i y'i ka juru dɔn maa minnu na olu n'a sari ye olu fana bɛ sari ye o fana ye a nafama yɔrɔ de ye parce que ni kɔɲɔ ma kɛ o tuma na e ka juru in bɛna to dɔw la o tɛna sara hali n'a sɔrɔ baraji ta o ye musow ka ɲɛnamaya ye u ye yɔrɔ donni ta k'a da u kun a caman yɛrɛ bɛ dɔrɔraba la nin waati in na caman degunnen don musolakaw la nin na parce que ala ko tɛ o ala ko tɛ i y'a juru don a tigi la e fana y'a juru don a la ayiwa juru don dɛ n'u m'a sara ɲɔgɔn ye u bɛ laban ka fitina ɲɔgɔn kɔrɔ parce que ala ko tɛ ala k'an bɛ sababa ma n'o tɛmɛna ka bɔ Sheikh Mahamud an balimamuso de ye ɲininkali kɛ a ko ale cɛ y'a furu satɔ la a y'a fɔ ko i bila siɲɛ 3 k'ale dɔw ɲininka ko k'ale tɛ daga cɛ in ye bilen fo ale ka furu cɛ wɛrɛ ma cɛ tilala ka nimisa ka segin ale ma nka ale ma sɔn donc cɛ y'ale fancin ta u taara misiri wɛrɛ la ka taa furu siri kɛ ko yala ale bɛ daga cɛ in ye wa a tɛ daga ye i b'a dɔn kuma fɔlɔ min tun fɔra ale ye k'a fɔ ni cɛ ye furu sa siɲɛ 3 ko i tɛ daga ye o kuma in man girin kuma in ka fɛgɛn kosɛbɛ cɛ ka a fɔ k'a ye furu sa siɲɛ 3 k'o bɛɛ fɔ yɔrɔnin kelen na furu bɛ sa siɲɛ 3 état par état de i mana fɔ i ye muso furu sa ka kɔn san 10 ɲɛ e y'a lasegin k'a sɔrɔ tile 40 kalo 4 ma dafa kalo 3 ma dafa sisan san 10 kɔfɛ e nana k'i y'a furu o tɛ siɲɛ 2 ye kɔfɛ mɔgɔw kuma ni fɛ i y'a lasegin kɔfɛ tuguni san 20 kɔfɛ k'i y'a furu sa o de ye siɲɛ 3 ye mais ka fisa k'a bɛɛ bɔ k'a bi ko n y'i furu sa siɲɛ 3 yɔrɔnin kelen o ni siɲɛ 1 bɛɛ ye kelen ye ala ka kiriw nana cogo min na hadamadenw kan ka kiriw ninnu to ten i y'a faamu fɛn min nana détail la pour que i b'a engoro n'i ye fɛn ala ko fɛn min kana détail la i b'o to détail de la n'i y'a engoro dɔrɔn a kɛra tiɲɛni ye koyi o tuma na k'a fɔ n y'i furu sa siɲɛ 3 yɔrɔnin kelen ani siɲɛ 1 bɛɛ ye kelen ani siɲɛ 1 bɛɛ ye kelen furu sa ko 3 a bɛɛ lajɛlen n'a condition don i b'a n'i ko i y'a furu sa o fana n'a condition de don a k'a sɔrɔ dilanma tɛmɛ aw ni a bɛ saniya na dilanma tɛmɛ i n'a cɛ saniya min na o fana bɛɛ n'a condition don sisan tuguni ani fana n'i ko i y'a furu sa fo a ka i da fana sigi de a bɛ kalo 3 sigi kɛ o kalo 3 in kɔnɔ i b'a lasegin sans condition kalo 3 in mana tɛmɛ ka ban e ni cɛ wɛrɛ bɛɛ ka kan na hali ni e bɛna lasegin i bɛ furunafolo kura de bɔ ka furusiri kura kɛ i ni cɛ wɛrɛ bɛɛ ka kan na cogo di cɛ wɛrɛ fana bɛ se ka bɔ a nɔfɛ nka a mana kɛ cogo o cogo ni cɛ wɛrɛ bɔra a nɔfɛ e fana bɔra a nɔfɛ fa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna ni o cɛ kɔrɔ olu de ka kan ni u lasegin ye quoi in aradu islaha naam i y'a faamu o kuma na sisan kuma la surunyana k'a fɔ k'i ye muso furu ta siɲɛ 3 n'i y'a lajɛ min ka kɛnɛ an ye min faamu sɛbɛn taw la o ye de ani i y'a furu sa siɲɛ 1 a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye naam ani furusa ko 1 bɛɛ lajɛlen kuma madama o de sabatira Ustaz Ahmad o kuma na kɔrɔlen min kɛra siɲɛ 3 o ni siɲɛ 1 bɛ kelen a kun ma se o ka dɔw k'u bɛ taa misiri wɛrɛ la a kun ma se o k'u dɔw k'u bɛ taa misiri wɛrɛ la comme a dɔn wala mais ni ɲani kɛra ye cogo o cogo a ala sariya ɲini bani n'a y'a sɔrɔ ko a kun tɛ se ka segin hali n'i taara furu siri diɲɛ misiri bɛɛ lajɛlen na siɲɛ 100 a tɛ siri o i y'a faamu
i do ka kɛ ni ŋaniya de k'i b'a dilan nkalon de kan parce que ale y'a faamu ko nin de ye tiɲɛ ye mais n k'a dilan nkalon kan mais o y'a sɔrɔ ja tiɲɛ kun don i y'a faamu nkalon kun tɛ ala k'an bɛ sababa o kuma na a ka furu ka ɲi alhamdulillah masha Allah alhamdulillah ala k'an bɛ sababa ma amina o tɛmɛnen kɔfɛ an balimakɛ dɔ ye ɲininkali bila ka na ko k'ale n'a balimakɛ fɔɲɔgɔn donn'u ni ɲɔgɔn cɛ fo a nana se balimakɛ y'a fɔ ko n'ale y'a sɔrɔ a b'a faga ale dun b'a balimakɛ in dɔn a b'a sɛbɛ de la a kɛra sababu ye ale tɛ taa balimakɛ in fɛ yen yala ale tɛ taa balimakɛ in fɛ yen min kɛ o tɛ ɲɔgɔn ye o bɛ jate sinjitigɛ ye wa a tɛ jate sinjitigɛ kɔnɔ o tɛ jate sinjitigɛ ye n'i y'a dɔn ko mɔgɔ b'i nɔfɛ k'i faga a dun jogo don a bɛ sɔn i b'a ye k'a to yen pewu i y'a faamu a misaliya dɔ fana bɛ yen e b'a dɔn e balima dɔ kɔrɔtitigi don a bɛ i nɔfɛ k'a bɛ pɔsɔni kɛ i kɔnɔ i b'a ye k'a to yen ala kan'i ɲɛ da a kan yɛrɛ fo ka t'i sa ala kan'a ɲɛ da i kan fo ka t'i sa o tɛ sinji tigɛ dɛ o tɛ sinji tigɛ fiyewu o kɔni i b'o to yen de pewu kana s'a ma a mɔgɔ i mɔgɔ ala kan'aw ɲɛ da ɲɔgɔn kan yɛrɛ fiyewu o de ye ko kiri ye i y'a faamu mɔgɔ min ko k'a b'i faga unju sa'ad faqad halaka sa'id i y'a faamu wala tulqu bi aydikum ila tahluka mɔgɔ fagala kɔni a bɛ e nɔfɛ k'a b'i faga a kɛra a b'a fɛ ka pɔsɔni don i kɔnɔ a b'a fɛ ka dabalijugu don i kɔnɔ walima a b'a fɛ tuguni ka bereda kɛ k'i faga i kan'a ye a kan'i ye o de ye ko kiri o tɛ sinji tigɛ wala sinji tigɛli hari ni mɔgɔ y'i kɛlɛ n'a bɛ fɔ k'i sinji tugu hari n'o banina o ye n'a ma se nin degere ma de n'a sera n b'a fɛ k'i ta tiɲɛ nin cogo in na k'i di diɲɛ fara i b'i yɛrɛ ɲini o kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye kɛra mɔgɔ mɔgɔ i b'i yɛrɛ ɲini i dun b'a dɔn a cogo dɔ de i b'i yɛrɛ ɲini o kɛra mɔgɔ mɔgɔ ka'inan man kan famila ko ɲuman ala k'a d'an ma amina rabbi n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balimamuso de ye ɲininkali kɛ ko dɔ y'ale furu a tigi taara taama na k'ale to so kɔnɔ yen ale n'a ba a t'ale wele a mago t'ale la hali n'ale banana ba de bɛ a wele tuma dɔw la a bɛ musaka bila ka na ale furakɛli musaka tuma dɔw a t'o bila ka na yala a bɛ bɛn ale ka furu saga bɔ furu mɔdɛli la wa n b'a fɔ yan'an ka nin an balimamuso in ka kuma jaabi fɔlɔ an b'a fɔ o k'a dɔn muso furukun tɛ k'a fɔ dɔrɔn ko a kana kɛ i ba ka baarakɛla ye koyi muso furukun ye furu de ye furu ye alabato de ye ka muso furu k'a bila a kana sigi i ba kɔrɔ muso furukun t'o ye dɛ hali ni a y'a sɔrɔ o de ka di musokɔrɔba dɔw ye n dencɛ ka musow caman ba furu u kana n ka baara kɛ dɔ bɛ n bolo la dɔ bɛ n sen na dɔ bɛ ka n ka so fura o kuma na buramuso hakɛ in bɛ bolo nin buramuso hakɛ in de bolo la o kan ka wolo ka bɔ ko dɔ de kɔnɔ ni o ye ala ta ye o yɛrɛ kun man ka kɛ muso furukun ye an b'a fɛ cɛw ka o dɔn i y'a faamu kuma filanan fɔlɔ yan'an k'a ka kuma in jaabi mɔgɔ minnu bɛ musow furu k'a bila u ka du kɔnɔnaw na u faw n'u baw kɛrɛfɛ ka taa yɔrɔ janw na n ka jate la an balimamuso in ka kuma bɛ o de kan ka muso furu ka taa yɔrɔ janw na an bɛ a fɔ u ye i ye muso furu i taara i yɛrɛ balo ni i muso balo ani i fa ni i ba balo de ɲini i y'a faamu ɲumankɛ kana ɲuman tiɲɛ muso furukun tiɲɛ don dumuni ko tɛ a dumuni fale a fa n'a ba y'a la dumuni yan'a ka se ka so o kumana e bɛ taa a ka balo min ɲini o kumana o ye fɛnba ye nka muso nana furu fana kama i y'a to yen san joli i tɛ ka ye wariko fana dɔrɔn tɛ a ka ca la ni cɛ bɛ to ka muso wele ka kuma duman fɔ a ye muso bɛ sabali i y'a faamu tasuma fagalan ye ji de i y'a faamu ni cɛ bɛ to ka muso wele ka kuma duman fɔ a ye ka ca la muso bɛ sabali nka e tɛ kuma duman fɔ a ye kabini o la muso dusu bɛ tiɲɛ i y'a faamu hali n'ale ka dépense ko in ye ko wɛrɛ de ye i y'a faamu dépense ko o bɛ kɛ ka ko tɔ dafa ko ba bɛ ka jɔ n'o ye ka ban o y'o bannen ba ka wari ni fa ta tɛ dencɛ in de ta don i y'a faamu ni dencɛ tɛ yen ni fa fana tɛ ba de bɛ kɛ dutigi ye o kumana ale de bɛ wari partager k'a di ni muso in ma o fana tɛ baasi ye o kumana an bɛ a fɔ an balimamuso ye ni waati janyana ko cɛ mana i bɛ a fɔ i ka denfaw ye
ere man ka furusa ɲini mɔgɔ dɔw de i don furu la n'i y'a ye masaba ɲɛ a wajibiya ko muso kana yɛrɛ don furu la kɔrɔ caman b'a la dɛ bawo furu si kuntala ka jan muso n'i yɛrɛ don furu la a ka ca la nimisa b'a caman na dɛmɛ muso kana yɛrɛ don furu la cɛw de ka i don furu la n'a kɛra ko min ye u cɛ dama don o tuma na u tɛna na e to yen ten no k'e bɛ lanɔgɔ o tuma na i b'a fɔ i ka furusentigiw ye k'a fɔ i falakaw ye i fa ni ciniw bɛ i fa kɔrɔbaw bɛ i fa yɛrɛ bɛ i b'a ɲɛfɔ olu ye e cɛ mɛnna e kɔni e ka sabali bɛ ɲini kana ban o tuma na o bɛ taa cɛ ka to kana i y'a faamu o tuma na cɛ bɛ kelen ta fɛn kelen na a ka tungafɛ ta a n'a muso a na kumakan kelen kɔni fɔ ala k'an bɛ sababa ma min don ale kana fɔ k'a bɛ furu sa mɛ ale k'a to a falakaw bolo a ka a fɛla fɔ u ye olu yɛrɛ b'a dɔn u b'a dilan cogo min na ala k'an n'u dɛmɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔw ɲininkali kɛ ko ka dumuni kɛ i kini bolo la k'o ka ɲi nka hali n'i y'a dun i numan bolo la yala o ye haramu de wa o kɔnɛnen de o ye haramu yɛrɛ yɛrɛ de o fɛn kɔnɛ ye min ye fɛn min n'i y'a to yen o de ka ɲi nka n'i y'a kɛ jurumu t'i la n'i ye dumuni yɛrɛ kɛ ni i numan bolo ye ala ka danga de b'i kan ala ka danga de b'i kan ala kɛra ka danga b'i kan ka kinibolo kɔni t'i bolo foyi t'i kinibolo la e ka taa dumuni kɛ ni numan bolo ye i ye ko kɛ fɛn min ni ala b'i danga ni kira b'i danga i y'a faamu o tuma na a tɛ bɛn cogo si la makuru dɔrɔn t'o ye dɛ o tɛ bɛn yɛrɛ de o haramuyalen don awɔ bon Ustaz Ahmad fɛn dɔ bɛ wolo ka bɔ nin na an da bɛna se a fana ma o ye jumɛn ye bari mɔgɔ caman u bɛ dumuni kɛ ni u kinibolo ye nka dumuni dɔw bɛ yen i ko dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ka kafe min u bɛ ka bɛrɛ fara min nin b'u tɛgɛ la u bɛ ka nin min ni nin fana b'u tɛgɛ la u bɛ ka dumuni de kɛ n'u numan ye koyi u bɛ ka dumuni kɛ n'u numan ye sɛtani b'a fɛ ka s'u la nin b'e bolo i bɛ k'o min ni kinibolo ye i bɛ ka nin min fana dun ni numan bolo ye fana i bɛ ka sɛtani de don nin na koyi sɛtani bɛ k'i ɲina fɛnba juguba de kɔ a dabila i y'a faamu nin minɛ ni kini ye n'i ye nin tigɛ o tuma na i ka nin da ta walima i ka minɛ n'o ye i ka a bɛɛ la i kini kɛ k'a bɛɛ lajɛlen dun n'i ye dɔ dun ni kini ye ka dɔ dun ni numan kɔni ye kɔni i donna haramu na mɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ta i n'a fɔ ji sisan ko i bolo fila k'a la o bɛ kɛ o bɛ dépend ji bɛ minɛn min na n'a bɛ minɛn min na e bolo kelen tɛ se a kɔrɔ walima fana i bolo kelen mana fɔ k'a b'a minɛ ji tɛ se ka se e da la o tuma na i b'a minɛ ni bolo fila ye i y'a faamu i b'a minɛ ni bolo fila ye mɛ i bɛ kini yan fan i bɛ o de nati i da fanfɛla fɛ numan yan fan o bɛ to kɔfɛ i y'a faamu o bɛ k'o cogo ye o misaliya bɛ komi na kalakiriba i b'a dɔn fɔlɔ i bɛ ba kantigɛ a golo i b'a kɛ ji fɛn ye i b'a fa ji la i bɛ taa n'a ye foro kɔnɔ i bɛ taa n'a ye dugu la i bɛ taa sɔrɔ nɔnɔ fana bɛ kɛ kiriba in kɔnɔ a bɛ fɔ ko foroko i y'a fɔ a bɛ fɔ foroko dɔw b'a wele ko npalan baro npalan a gololama bɛ dilan garankɛw b'a dogi i y'a faamu o tuma na sisan o min filɛ n'i ye o fa ji la e kana k'e bɛ o min n'i kinibolo a dɔw la a bɛ girinya i kinibolo ma jango n'a ji yɛrɛ dɔgɔyara yɛrɛ n'i ko k'i b'a kɛ tan nɔ yɛrɛ a ka ca la a bɛ i kɛɲɛ cogo fasɔn dɔ la o tuma na ni i kini tɛ se ka fɛn min gérer i bɛ i bolo fila fara a kan mɛ i kinibolo o de ka gɛrɛ i tɛgɛ la o de ka gɛrɛ i da la kɔni o de ye ko kiri ye ala k'an bɛ sababu ma n'o tɛ ka dumuni kɛ ni numan ye a haramuyalen don ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka danga bɛ numan dumunikɛla fɛ o de y'a to denmisɛnnin kabini a denmisɛnnin ma fɛɛrɛ bɛ kɛ i ka a dege kini baara bɛɛ lajɛlen a tayammunu fi kulli shay fɛn fɛn ye ɲuman ye i ka bɛɛ lajɛlen kini bolo ye fɛn minnu bɛ ni olu kan ka kɛ numan bolo ye i ko yɛrɛ sanuya ɲɛgɛn kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ numan bolo ye ala k'an bɛ sababu a bɛɛ n'a ka baara yɛrɛ a bɛɛ n'a ka baara yɛrɛ don n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala ka dumuni kɛ tabali sanfɛ o de kan ye ka dɛbɛ bin ka dumuni kɛ duguma ni dɔrɔra tɛ i ka dɛbɛ bin ka dumuni kɛ duguma o de ka ɲi i y'a faamu kabini ala ye diɲɛ da hadamadenw kɔni bɛ u sigi de ka dumuni kɛ u fɛrɛ ma nka n'i ye diɲɛ yɛrɛ seleke naani lajɛ fini qualité o de nana ni tabali kan dumuni ye i y'a faamu fini qualité i y'a faamu fini qualité min b'i la o bɛ mɔgɔ caman la dɛsɛ ka i sigi
dɛbɛn kan ka dumuni kɛ o tuma ni dɔrɔra nana ko fini min b'e la i tɛ se k'i sigi dɛbɛn kan ni a ye i b'i sigi tabali fana kan k'a dun walima k'i sigi sɛzi kan k'a minɛ i tɛgɛ la k'a dun foyi tɛ a la baasi foyi t'a la ka dumuni kɛ tabali ka fɛn t'a la ka dumuni kɛ dɛbɛn ka fɛn t'a la nka ni dɔrɔra tɛ i k'i sigi duguma k'a dun o de ka ɲi parce que ala kira ye ko minnu fɔ dumuni kɛcogo la sallallahu alaihi wasallam olu shartiw bɛɛ dafa mɔgɔ la ni dɔrɔra tɛ ni i sigilen do de duguma. Ayiwa mashallah an balimaw a tulo garisɛgɛ kun ye min ye nin sigira nin na o ye nin ye an b'a ɲini an ka sɛku fɛ kumakan laban min b'a bolo a k'o fɔ ka fara dugawu kan an bɛ sigi kuncɛ n'o ye inshallah. Ustaz Ahmad an bɛ ala tanu ala ko lahal tanu bɛ masaba in ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ suna sabanan in lajɛ o bɛɛ b'a lajɛ ni ala ko kanu de ye an bɛ dugawu k'o bɛɛ ala k'an n'o bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya hamina ko bɛ fɛn fɛn na ala an b'i deli i k'a bɛɛ lajɛlen ka hamina ko nɔgɔya ka d'a kan u bɛ suna sabanan lajɛ e kanu dɔrɔn de kosɔn ani alakira sallallahu alaihi wasallam u ka taabolo silamɛya originali o kanu dɔrɔn kosɔn ala an b'i deli i k'a bɛɛ lajɛlen ka hamina ko nɔgɔya hamina ko mɔgɔ fɛn fɛn na i ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya i ka bɛɛ lajɛlen wasa i ka bɛɛ lafiya diɲɛ ani lahara i k'an bɛɛ lajɛlen ka bato kelenw bɛɛ lajɛlen minɛ i k'an kisi fo k'an dɔ arijana k'an kisi fo k'an kisi tasuma na sɔn bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ balawu lahara balawu ala an b'i deli i k'an kisi a bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kunandiya lahara kunandiya ala an b'i deli i k'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ ya hayyu ya qayyumu birahmatika nastaghis wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. an balimaw ni mi dan sigi an ka nin sigida in na an b'a fɔ an ɲɛna ala k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم